Aw bisimila donfini ɲuman sagura kɛnɛ kan In Fashion fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modèliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la In Fashion Couture. N'aw mago bɛ tissu kalalenw na walima n'a bɛ fɛ ka tissuw kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigilen no ACE 2000 kɔnɔna la Place de la Canne kɔfɛ station Shell mun be yen nɔ n'o ɲɛsinnen no Almutada ma. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago be qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. An balima joliba jabarani filɛbaw an ka foli ani tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma. A kun kɛra fama ye an balimaw min ye Joliba TV News ani arajo Joliba ye nin waati in mana se ka sira k'a fɔ min ye kunnafoni gafew ye o ye o lakali waati sele ye. Ayiwa tile damadɔ kun kɛra an kun taara sɛngɛlafiɲɛbɔ la kuma nin y'an sigilen ka na kɛnɛ kan minnu bɛ yen ni an famana ɲɔgɔn ma kuma na an b'a fɔ ɲɛna aw dan se kunnafoni gafew lakali kɛnɛ kan kuma na min ye baarakɛ ɲɔgɔn ye olu de kun ye jɔyɔrɔ fa yanni nin waati in cɛ. Amadu Tolo fo ka taa se Musa Tɛnbile ma an b'u bɛɛ lajɛlen fo kɛnɛ in kan yan nɔ. An balimaw an minnu sigin bɛ ka nin waati in kɔnɔ an lamɛnnen don arajo Joliba fana sanfɛ Bamako yan Segu Sikaso ayiwa ni Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen bɔlɔlɔ kanamɔgɔw an tɛ ɲinɛ aw fana kɔ an b'a fɔ ɲɛna aw ni ɲankuma kunnafoni sɛbɛnw olu lakali kɛnɛ kan. Jamanaw bi ye ntɛnɛn ye a bɛ bɛn min ye octobre kalo tile 16 ma gafew minnu b'an bolo kɔrɔ bi o bɛ tali kɛ info matin min ye ayiwa Eco ye ale bi yan Nouvelle Horizon b'an bolo kɔrɔ yan le Challenger ale bi yan min bɛ l'indépendant ko fɔ ale fana fasidi sɛbɛn bi yan an bɛ sɔrɔ ka kuncɛ ni le soir de Bamako. Jamanaw an b'a fɔ ɲɛna nin fasidi sɛbɛn ninnu an bɛna nin de lakali aw ye ladiriya kɔnɔna la sisan. O kuma an b'a daminɛ ni min ye o ye info matin. Limanaw info matin ka kuma la bi a ko ayiwa Mali tilaliko kuma de bɛ kuma bɛ ayiwa info matin kɔnɔna la bi ka sababu kɛ mun ye ayiwa bamanciya wale min bɛ yen ni o ɲɔ bɛ ka ɲɛ Sahel kɔnɔna la nin waati in na Faransi jamana de ye nin kuma fɔ Mali tilaliko kuma ayiwa a da tunna la dɔwɛrɛ tɛ Faransi de ko ni ale tɛ Mali tɛ se ka kɛ Mali ye min bɛ u ka minisiri dɔ bɛ yen jamanaw min bɛ u ka finitigiw ka koɲɛ kunna nin waati in na a jarala k'a fɔ kuma in bɔra ale de da Sébastien Lecornu Sébastien Lecornu ale min bɛ yen ni a yera u ka sénateurs ɲɛma n'o y'u ka député bulon kɔnɔna ye minisiri min filɛ nin ye ni araba tɛmɛnen octobre kalo tile 11 jamanaw san 2023 min bɛ ayiwa ni minisiri in ko fɔ n'o ye Faransikaw ka nin minisiri ye Sébastien Lecornu ayiwa kuma si tɛ a ma min fɔ Mali ni Faransi ka jɛɲɔgɔnyaw kan ayiwa ka kuma la kuma fanba yɛrɛ min ye maa bɛ se ka ayiwa kala turu min kan jamanaw o de ye k'a fɔ bamanciya wale min bɛ yen ni bɛɛ y'a ye k'a fɔ nin waati laban in na ayiwa o ɲɔ bɛ ka ɲɛ Sahel kɔnɔna la nka min ye Faransikaw ka nin minisiri ye a ka kuma la ko n'i y'a ye nin waleya ninnu kɛra n'i y'a ye k'a fɔ bamanciw ɲɔrɔ kelen bɛ u ka sanga wulilen don nin waati in na Mali kɔrɔyanfan ani ayiwa Sahel kɔnɔna la ko sababu wɛrɛ tɛ Faransi kɔdonnen min kɛ Mali la kɔsannin na ni Mali jamana ko ko Faransi ka taa ka bɔ Mali dugukolo sanfɛ ayiwa ko o de kɛra sababu ye bi ko bamanciya wale dɔ farala a kan min bɛ tali kɛ ayiwa info matin ka kuma la a ko n'i y'a lajɛ Sahel kɔnɔna la bi ko maa bɛ se k'a fɔ ko bamanciya wale dɔ farali a kan ayiwa Faransi ka senabila ka Mali jamana bila ko a sababuba ye o ye ko n'i y'a lajɛ waati min na u ka jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye François Hollande ye François Hollande min ni ale wele kun bilala ale ma ale k'a ka kɛlɛcɛw ka daminɛ Serval la ka na Barkhane na yɔrɔ ninnu nana ka na Mali kɔnɔna la yan dɛmɛ la walasa Mali jamana bɛ se ka basigi cogo min na nka limanaw bɛɛ n'i ka yeta don Mali jamana nana ye k'a fɔ san 10 o de kɛra Barkhane ni Serval ye baara min kɛ Mali la yan nka ko nɔ foyi ma ye baara in na o de kɛra sababu ye Mali jamana ko a ye sira yira Faransi jamana la o de fana ma bɛn Faransi jamana ma an bɛ don min na ko bi hali sisan u fana bɛ ji da o sɛnɛ in kan k'a fɔ ko u bɛ k'u bolomada min ma o ye nin waati laban in ye yɔrɔ n'i ye jateminɛ kɛ min ye bamanciya wale nin waati in na caman de bɛ ka fara a kan Mali kɔrɔyanfan fɛ o de la info matin ka kuma la
min ye faransiikaw ka nin minisiri ye a ka kuma la ko armée française yɔrɔ hakilila wɛrɛ t'olu la jamana u mana ko k'olu nana bamanciya wale kɛlɛli kama nka mali jamana y'a yira k'a fɔ aw ka nali kana bamanciya wale kɛlɛ dɔwɛrɛ tɛ hakilila wɛrɛ de b'a kɔrɔ n'o de ye fɔlɔfɔlɔ hakilila min tun b'aw la n'o de ye ka farafinw mara ko o hakilila de bɛ a ka nin baara ninnu kɔrɔla la o de la sira jirala u la nka u yɛrɛ ka fɔ la terrorisme n'o ye bamanciya wale ye o jɛkulu minnu bɛ yen ni olu bɛ ka caya ni faransi y'i kɔdon mali la n'a u yɛrɛ ka fɔ la o de cayalen bɛ mali jamana kɔnɔna la bi ko min bɛ tali kɛ faransi jamana ɲinɛnen tɛ ko olu ka bɔ mali kɔnɔna la yan bi gɛlɛya dɔ ka fara dɔ kan n'i y'a ye olu taara ko a sababu de ye o ye info matin dun y'a yira k'a fɔ ko ni dun ye sahel yɛrɛ basigibaliya caman y'a kɔnɔna la bi a caman bɛ yen faransi de nɔ bɛ a ko la ko bi n'i y'a lajɛ o faransi jamana kelen bɛ ka jira k'a fɔ ko olu ka bɔli min ye sahel kɔnɔ walima mali jamana kɔnɔ ko gɛlɛya dɔ farala a kan olu taalen kɔfɛ an bɛ don min ko bi u ye misali ta jamana damadɔw kan i n'a fɔ république de Côte d'Ivoire ka taa se min ye Tchad jamana ye u y'a yira k'a fɔ ko u kun taara ka bɔ o jamana ninnu na ko a na kɛ ko jamana ninnu tilala ka wele bila u ma u tɛna fɔ sa ko u bɔra mali la ko mali jamana bɛ tila ka wele wa min ye info matin kɔni y'a yira k'a fɔ ko an ye ala mɛn an m'u mɛn k'a fɔ de mali ka tila ka segin ka faransi wele ko ka na gɛlɛya min bɛ an da la ko ka na fura ɲini o gɛlɛya la info matin y'a yira k'a fɔ an tɛ ala deli o la bilen mali jamana dun ko ale ka yɛrɛma hɔrɔnya ni a ka dugukolo fan bɛɛ lajɛlen lakanani ayiwa a wulilen bɛ k'i jɔ o ko de la bi wele tɛna bila maa si ma bilen ni ala sɔnna jamanaw fo ka taa fɔ bamananw ko ten ko saya ka fisa ni malo ye an ka jɔ an ka jamana a ka jɔ o ka fisa k'a fɔ ko an na taa gulo maa wɛrɛ la nin kuma in an ye nin bɔ fasilidi sɛbɛn min kɔnɔ an k'a ma ko info matin Sikuba ale de y'a sɛbɛn aw bonya b'a la. n'an bɔra yen nɔ fasilidi sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko les échos jamanaw écho kumana kuma fila b'a kɔnɔ fɔlɔ ye k'a jira k'a fɔ premier ministre kɔrɔ in de ko don n'an k'a ma ko Ahmed Mohamed Aga ye bɛnkan sɛbɛn ye ko fɛn de don olu tun ye lasɔmini kɛ a mɛnna k'a fɔ ko mali armée kelen pewu de bɛ se ka mali jamana k'a lafasa min bɛ nin waati in ko fɔ n'i y'a ye ko mali armée jɛkulu wɛrɛ nana don a kɔnɔna la jamana n'o bɛ se ka kɛ jɛkulu wɛrɛw ye i n'a fɔ ye bɛɛ k'a fɔ ko nin ye n ka sigi